Alhamdulillahi rabbil alamin. Ne ba muso ne muso da tan o tan wolofila bɛɛ ye cɛ sɔrɔ mais u bɛ banna y'a faamu muso min bɛ yen k'a bɛ se furu duma k'a ma cɛ sɔrɔ ka dɔgɔ cɛ woloma m'olu fɔ dɛ maa min bɛ furu ɲini min danbe ɲini n tɛ fɛ ka kɛ kolankolon-kɛla ye n bɛna dalilu d'a ma a k'a kɛ dɔrɔn Ala bɛ sɔn a bɛ kɛ i y'a faamu wa a k'a kɛ Ala bɛ sɔn a bɛ kɛ nka sa fo ne yɛrɛ de ka karisa sɔrɔ o y'a damanata ye a fɔlɔ ye jumɛn ye mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni furuko gɛlɛyara ma a bɛ taa si ladɔn ɲini si yɔrɔ si kɔni o ye jiri dɔnni an ka jamana in na yan a b'a fɔ ne bɛ nin jamana in na a f'u ka bɔ k'a ci ma kɛ n'u ma se k'a bɔ kun a f'u ka taa san k'a ci ma kɛ i bɛ si ladɔn ɲini ka kolonkisɛ den 7 ɲini ka warimisɛnnin dɔrɔmɛ 7 ɲini kana duuru gana k'a la dɛ i y'a faamu n mamuso y'a di yan cogo min na n b'a fɔ ten mun ka sɔn adamadenw ka ko dɔn a b'a di ne ma don min na a ma warimisɛnnin fɔ dɛ a ye kolonkisɛ de fɔ a ko kolonkisɛ den 7 ne ko a ma n ko e kɔni b'i tugu aw tile la kolonkisɛ tun bɛ don kolonkisɛ de bɛ dun anw tile la wa kolonkisɛ tɛ dun anw tile la i bɛ ko wɛrɛ de fɔ ne ba i bɛ si ladɔn ɲini kuru 1 wa kuru 2 wa si ladɔn dɔ kɔni ka sɔrɔ furubali n ka mɛn furubali de ma sisan i bɛ kolonkisɛ den 7 ɲini ka dɔrɔmɛ 7 ɲini ka dɔrɔmɛ 7 in bila daga kɔnɔ ka kolonkisɛ den 7 in k'o bila a kɔnɔ ka si ladɔn in k'a kan k'a tobi k'i ko tile 7 ni tile 7 dafa don o don b'a tobi k'a soli k'a k'i koliji la don o don a kɔni bɛ sigi ta kan k'a soli k'a k'i koliji la mais n'i y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min na tobili ma nɔgɔ ye i b'a tobi k'a ji kɛ bito kɔnɔ diɲɛ don o don i b'a ji soli k'a k'i koliji la fo tile 7 mais ni tile 7 dafara don min na i bɛ mun kɛ kolonkisɛ in ni furaɲaga in i bɛ taa o fili ɲaman na dɔrɔmɛ 7 i bɛ dɔrɔmɛ 3 ta segere de ye nin i bɛ dɔrɔmɛ 3 ta i bɛ cɛmisɛnnin dɔ lajɛ min ma deli ka furu denmisɛnnin fitinin i b'a fɔ karisa hɔn na a ditɔ i bɛ mun fɔ a la i b'a fɔ nin ye ne ka furu nafolo ye i bɛ musomanin dɔ lajɛ min ma furu denmisɛnnin fitinin i bɛ dɔrɔmɛ 4 d'a ma i b'a fɔ ko nin ye ne ka furu fɛnw ye n ka furu minɛnw i bɛ furu dama tɛ dɛ bilahi min b'i furu Ala t'i ka furu musaka gɛlɛya ma fiyewu mais sege a furu musaka kana gɛlɛya ma e bɛ dɔrɔmɛ 3 de di cɛmisɛnnin dɔ ma ko nin ye ne ka furu nafolo ye i y'a faamu musomanin i bɛ dɔrɔmɛ 4 de d'o ma k'a fɔ nin ye ne ka furu fɛnw ye e yɛrɛ kan ka taa ni fɛn fɛn ye cɛla la adamaden nata tɛ dafa dɛ nka i tɛ taa ni min ye o bɛ dɔgɔya dɛ nata tɛ fa mais kɔni n'i ye nin dɔrɔmɛ 4 di i mago bɛ fɛn caman na ka taa n'a ye cɛla la i b'o sɔrɔ nin ye dalilu ye dalilu min bɛ yen nɔ sɛbɛnni t'a la si ladɔn ɲini ka kolonkisɛ den 7 ɲini ka dɔrɔmɛ 7 ɲini dɔrɔmɛ 7 ni si ladɔn kolonkisɛ a bɛɛ kɛ daga kɔnɔ i k'a tobi k'i ko tile 7 ni tile 7 dafara kolonkisɛ ni si ɲaga in fili kana fili sira kan dɛ a man ɲi voilà n'i y'a ye ko ye sira fɔ dɛ parce que u ka laada kɛmɛ de jinɛ sɔn ye politique la o t'a fili sira kan a man ɲi a y'a meleke mana na a k'a fili ɲaman na walima ka taa fili kɔfɛla fɛ a banna e tilala a la kaban kana taa ɲama wuli mɔgɔw la i bɛ fɛn minnu bila sira kan tɔɲɔni don i bɛ mɔgɔ caman mago salen wallahi billahi tɔɲɔni don u bɛ nin fɛn minnu fili sira kan u t'a dɔn ko tɔɲɔni don sira y'an bɛɛ jɛ sira taama b'a ka ca dɛ sira taama b'a ka ca mɔgɔ o mɔgɔ b'i nɛgɛ ko taa nin bɔ sira kan k'o de b'i ka fura minɛ don dɔ la ɲama dɔ b'i minɛ a siga t'a la o munna ni i yɛrɛ sera fura ɲagaw ma i b'i ka moto jɛngɛ walima i b'i ka mobili jɛngɛ ja a man ɲi koyi i bɛ ka t'i ta bɔn minnu ɲɛ ye i k'a dɔn ko dɔ b'a la o de la i b'a ye mɔgɔ caman bɛ taa kɛ ko dalilu don dɛ n'i m'a bɔ dankun na dɛ n'i m'a kɛ tan i sigi k'a kɛ don dɔ la ko dɔ b'i sɔrɔ i bɛ nimisa Ala k'an kisi o ma Ala kɛra kosɔn sallallahu alaihi wasallam a faamuna faamuya sɔrɔ ayiwa hakili la denbatigiw kɔni an bɛɛ tulo wulila ka jɔ ayiwa an bɛ lamɛnni kɛ ni Ala sɔnna inshallah an b'a kɛ Ala parce que an denw furuli hami b'an na bi n ye ka min fɔ n m'a fɔ ko n bɛ n dɔngɔ ta ɲini sinon ne bɛ nin di mɔgɔ ma de waati damadɔ dɔrɔn o t'a kɛ waati damadɔ dɔrɔn i bɛ taa kɛlɛ la i y'a faamu Ala k'an bɛɛ sɔn o ma ayiwa karamɔgɔ Ali Bisa kuma kɔnɔna la i ye yɔrɔ dɔ fɔ fo ne ka segin o yɔrɔ kan ko mɔgɔ bɛ fura ɲaga fili ni b'a mɛn kuma caman mɔgɔ b'a fɔ ko bana ye karisa minɛ a tɛmɛna dɔ ka fura ɲaga kan n'o sugu kɛra o fana dalilu jumɛn bɛ yen mun b'o wuli ka bɔ o dalilu ɲuman bɛ yen o dalilu ɲuman bɛ yen a tɛmɛna dɔ ka fura ɲaga la dalilu min b'o furakɛ a bɛ taa jiboli sira de la jiboli sira fura ɲaga minnu bɛ yen walima wuluwuludaw fura ɲaga minnu bɛ yen i y'a faamu a bɛ taa o fura ɲaga in de ta k'a sisi k'a don tulu la k'a mɔna a ka bana bɛ ban
maa min bangara fura ɲaga la ni bana y'a minɛ jiboli sira yiri ɲaga ji woyo ti yiri ɲagaw cɛ k'a dɛn yan i t'o dɔ ta i k'a sisi i ka situlu k'a la k'a mɔna o de b'a ban o de y'a pewu o de y'a bannen sinon hakika do dɛ ala k'i kisi dabali jugu de ma hakika do dɛ a tɛ a ka nin minɛ de ala k'an bɛ sɔn ma bisimila ayiwa a diyara an ye fɛnɛ n'ala sɔnna a ka d'an ye hali ni dɔ wɛrɛ b'i yɛrɛ bolo k'a da wɛrɛ n'a sɔrɔ don min na i ka tila n'a ma n'a ye ayiwa ala k'an bɛ sɔn n'i bɛ se ka minnu fara a kan i yɛrɛ k'o fɔ an ye o bɛ diya an ye ni ala sɔnna ala k'an bɛ sɔn ma ala k'an bɛ sɔn ma ala ka mamadu n y'a dɔn e ka mɔgɔw fɛnɛ ɲɛ turuma na nin waati in na Facebook ni TikTok ni YouTube ala k'an bɛ sɔn ma ko dɔw ko siritigɛ garisɛgɛ parce que an ye fɛn minnu fɔ sisan an ye tanganaw fɔ mais fɛn fila bɛ yen n bɛna o de fɔ sisan an b'a kuncɛ n'o ye ni ayatollah de b'a fɔ réseau kan adamaden garisɛgɛ baara kɛ ala k'i garisɛgɛ sanuya mais u kana a nɛgɛ k'u b'a kɛ nafolotigi ye yanni nin tile hakɛ cɛ tayi ci fɛ u b'a fɔ koyi mais tiɲɛ de tɛ cɛ min bɛ se o t'a fɔ fiyewu ko a ye na n b'a kɛ nafolotigi a t'a fɔ mais billahi n'i ye mɔgɔ sɔrɔ ko mɔgɔ min ko ne bɛ baara k'i ye ala bɛ garisɛgɛ sanuma d'i ma i bɛna projet baw sɔrɔ i bɛna baarakɛyɔrɔ baw sɔrɔ o de y'i ɲi ye nka yanni nin tile hakɛ cɛ n b'i kɛ nafolotigi ye tayi ci fɛ sinon dalilu de don ne bɛna dalilu d'aw ma sisan i t'a kɛ wallahi minnu ko k'i tɛ don da la u bɛ taa dɔnɔ k'i fɛ n bɛna o de di sisan k'a kuncɛ mɔgɔ minnu ko k'e tɛ don da la u bɛ taa ka taa i deli a tila i ko ten o ye min ye n ka alamina siraha alamina siraha ye dɔnniya de ye dɔnniya min ala ye ne sɔn a la kuranɛ suran dɔ bɛ yen ko alamina siraha suran do ala subhanahu wa taala de y'a fɔ a kɔnɔ ko a ye ala kɛra lafiya ni maa min bɛ fɛ i ka lafiya n'a fɔra lafiya tɛ diɲɛ kɔnɔ ko nka i mago bɛ min na o dɔ ka sɔrɔ a bɛ fɔ o de ma ko lafiya n'a ye waritigi a b'a ko waritigi lafiyalen don k'a sɔrɔ a caman tɛ sunɔgɔ wala a bɛ ten n'i ye wari sɔrɔ dɔrɔn i bɛ gardiw bila i da la kamana gannen don n'o tɛ an fantan an b'an da ka sunɔgɔ fo ka taa dugu jɛ hali n'i ka du cɛɲɛ na n'i ma wulu bila ye walima gardi bila ye i ye problème sɔrɔ nka ala ka dɔɔnin d'a ma dɔ ka fisa dɔ ye koyi fantanya in a ko nɔgɔn tɛ dɛ o la ni mɔgɔ min n'o gɛlɛya bɛ mɔgɔ min kan a bɛ alamina saraha sɛbɛn siɲɛ 200 ni siɲɛ 10 ka yiri 14 ɲini yiri 14 yiri 7 bɛ o bɛ kɛ yiri ŋɔni ma ye ŋɔni bɛ yiri minnu na yiri 7 bɛ o bɛ kɛ yiriw ye ŋɔni t'a la mais a den bɛ dun ne ba ayatollah dɔnnen don ne nin ye n bɛ segin a kan nin ye hakikaw dɔ ye a y'a kɛ i bɛ alamina siraha suran sɛbɛn siɲɛ 200 ni siɲɛ 10 ka yiri 14 ɲini e bɛna fɔ yiri jumɛn ni jumɛn e bɛ jamana min na i bɛ dugu min na yiriw tɛ kelen yiri 7 ɲini yiri min bɛ yen ni ŋɔni b'a la yiri 7 bɛ yen yiri min bɛ yen ŋɔni t'a la wa a den bɛ dun dɔ bɛna fɔ ayatollah yiri dɔw fana bɛ yen ŋɔni b'u la nka u den bɛ dun hali ni den b'a la ŋɔni ka kɔrɔ den yiri bɛ ŋɔni bɔ ka sɔrɔ a ma den bɔ o mana yiri 7 ɲini yiri min ye ŋɔni ma ye i ka yiri 7 ɲini min ye den bɛ dun ka ŋɔni t'a la i b'o kɛ minɛ kɔnɔ ka ji k'a kan k'alamina siraha ye nasi k'a kan k'a datugu k'a sigi tile 3 ni tile 3 dafara a soli k'a k'i ko ji la k'i ko tile 14 don o don tile 14 kɔfɛ n'i ye jaabi min sɔrɔ i bɛn'o fɔ ayatollah ye i y'a faamu a fɔ ko kelen a filanan ye jumɛn ye o ye kilisi ye an b'o kɛ k'a kuncɛ bon ala wele bɛ se ka kɛ fan bɛɛ nka kuranɛ yɛrɛ bonyanen kɔsɔn mɔgɔ kan ka ɲɛgɛnw to yen fo n'a y'a sɔrɔ dusila ɲɛgɛn ninnu n'a ɲɔgɔnnaw don i y'a faamu wala sinon ala bɛ fan bɛɛ fɛ mais bonya kɔsɔn mɔgɔ b'a fɔ i k'i ka ɲɛgɛn kɔnɔna ninnu to yen n'o tɛ ni ɲɛgɛn kɔnɔ tun ma ala tɔgɔ fɔ a tɛ balo a faamuna wa ala k'an bɛ sɔn ma ne ba an b'a laban ni kilisi 2 ye kilisi 2 komi e ye muso ye tuma dɔ la musomaninw kamana gannen bɛna s'i ma walima furumusow kamana gannen bɛna s'i ma ne ni cɛ ma di gɛlɛya b'an fɛ ni cɛ somɔgɔw ma di walima n'an ka dukɔnɔmɔgɔw ma di a f'u ye ko ayatollah ko a mamuso ye kilisi dɔ d'a ma a b'a di yan don min na ne mamuso tun bɛ maɲamagaya kɛ ne ko a ma n ko aw maɲamaga ninnu k'a bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ a ko mun na ne ko k'a bɛ furakɛ cɛw kɔnɔ k'a di musow ma a ko ne mamuso ko ne ma ko ni mɔgɔ min ka dɔnniya danna furakɛ kɔnɔ ma ko dɔnni t'o tigi la a ko ne de bɛ kɔɲɔmuso labɛn k'a sigi o san dugu cɛmisɛn bɛɛ bɛ taa ji min a ka fiɲɛ na a se t'a la a ko ten a ko ne de bɛ kɔɲɔmuso labɛn k'a sigi o san dugu cɛmisɛn bɛɛ bɛ taa ji min a ka fiɲɛ na a se t'a la a
ko ne ka kɔɲɔmuso labɛn sirinde kɛŋɔnɔ na a ko n'a da sirila kɛŋɔnɔ na dɔn t'i la a ko na ya a mɔden ko ne a cɛ tɔ ma ye ne nana a ko i bɛ tulu ɲini i bɛ kɔɲɔmuso ka tulu minɛ walima i bɛ si tulu ɲini a ko n'i ye tulu in sɔrɔ k'i b'a fɔ ko tu bisimilahi an kuntigi Muhamadu kɛra sagajigi kavi ni sagajigi kavi ma dogo sagakulu cɛra karisa kana dogo cɛw cɛra a kana dogo musow cɛra ne ko Ala ne ko a kira tu bisimilahi an kuntigi Muhamadu kɛra sagajigi kavi ni sagajigi kavi ma dogo sagakulu cɛra karisa kana dogo cɛw cɛra a kana dogo musow cɛra ne ko Ala ne ko a kira a ko n'i ye nin kɛ ka muso o muso sigi a ko ni kɔɲɔmuso 1000 b'o dugu kɔnɔ wallahi yɛlɛma bɛ kɛ i ta ka yɔrɔ la wala n'i b'a kɛ tulu dilan siɲɛ 28 muso n'i bɛna dilan cɛ dɔ ye cɛ mango dɔ ye siɲɛ 21 muso ye siɲɛ 28 a faamuna wa a fɔ ko kelen a bɛ kɛ tulu bɛɛ la tulu bɛɛ ça fait tulu ko ninnu anw de fɛ si tulu de bi yan i bɛ taa jamana dɔw la si tɛ yɛrɛ kuma t'a tulu ma i y'a faamu wa anw bɛ si tulu de dɔn fɛn o fɛn bɛ kɛ daji la ka ɲɛmu i mana tulu o tulu sɔrɔ o bɛ se ka k'o la cɛ siɲɛ 21 muso siɲɛ 21 a filanan artisiw walima aw yɔrɔ aw ye jamakokɛlaw ye i bɛ fɛ ka kɛnɛ minɛ i ni maa 1000 ka ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ Kadija kiyatu i bɛ fɛ k'o dan yɔrɔ ka d'a ye dɛ o kilisi filɛ nin a y'a bɛɛ di ma yɔrɔnin kelen a ko ni i sigira i bɛ tulu minɛ i bɛ sigi walima i ka mun tulu b'i bolo i b'a dayɛlɛ i bɛ sigi a kunna i b'a fɔ tu bisimilahi tile bɔra fɛn ɲuman bɔra kalo bɔra fɛn ɲuman bɔra dolo bɔra fɛn ɲuman bɔra an kuntigi Muhamadu bɔra fɛn ɲuman bɔra ne kiyatu bɔra fɛn ɲuman bɔra cɛw ka fɛn ɲuman bɔra musow ka fɛn ɲuman bɔra ne ko Ala ne ko a kira nin ngala tulu la siɲɛ 28 n'i y'a kɛ yɔrɔ yɔrɔ n'a ka di n'i taara yɔrɔ la t'i sigi kɛrɛda fɛ jama bɛ chaise ta ka t'i sɔrɔ yen ne y'a tula i bɛ nin kɛ ne bɛ nin kɛ n'i bɛna taa yɔrɔ la sisan n'i bɛ fɛ i ka dɔɔnin sɔrɔ ka bila i kunna aw ye jamakokɛlaw ye i taatɔ n'i y'i tɛgɛ jan o ka ɲi n'i m'i tɛgɛ jan n'i y'a k'i ka tulu la o ka ɲi i b'a fɔ tu bisimilahi ne bɛna bɔ Naka ka taa Naka ka taa ta Naka ka segin ka na Naka ne ko Ala ne ko a kira ayisa ni den bɛna taa taama na kana ko wɛrɛ k'a ye koyi nin kɛ tulu la i k'a d'a ma n'a taara ni valise 1 a bɛ segin ni valise 20 ye n'i yɛrɛ bɛna taa sugu la o kelen don tu bisimilahi ne bɛna bɔ Naka ka taa Naka ka taa ta Naka ka segin ka na Naka ne ko Ala ne ko a kira mais tuma dɔ la yɛlɛma b'a la e bɛna se yɔrɔ in na k'a sɔrɔ e m'a kɛ so yala i bɛna fɔ n bɛna taa Naka bilen ya ayi i b'a fɔ tu bisimilahi ne bɔra Naka ka na Naka ka na taa Naka ka segin ka na Naka ne ko Ala ne ko a kira parce que tuma dɔ la i bɛ se sugu la i selen kɔ sugu la i hakili de bɛna jigin a la o la a tɛ fɔ bilen ko n bɛna taa dɛ ne bɔra Naka ka na Naka ka na taa Naka ka segin ka taa Naka an bɛ Ala deli Ala k'an bɛ sɔn aw ma yanni k'a wuli alhamdulillah alhamdulillah jama wuli parce que anw ka fɛnw filɛ nin ye tuma dɔw la Mamadu ta contrôler min nana ta contrôler jama sigi ka di ka jama wuli ka ka ko la a lajɛ ni ɲuman don an mago bɛ min na ka jama wuli jama wulilan quoi jama bɛ wuli cogo di pour que ni jama sigi ni ko dɔ sigi sisan a yɔrɔ ka kɛnɛ ka fa n b'o dalilu d'i ma sisan tu t'a la ta t'a la t'a kɛ sini i bɛ kɔgɔ san kɔgɔ kelen i b'a san ka fini kama ɲini fini kisɛ folunen kɔ tɛ dɛ i b'i bolo fa fini kisɛ la ka kɔgɔ in i bolo fa la a fila i b'i bolo fa la ta k'a kɛ ji la k'a lamaga taa sɛri kɛnɛ dɔ la o kɛnɛ a bɛɛ bɛ fa wa kɔgɔ in ta ye min maa o maa n'o nana ko b'i malo a bɛ kunkolo kɛnɛ na o kɔni bila i kunkolo la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye kɔgɔ in k'a la k'a lamaga mɔgɔ o mɔgɔ nana k'a bɛna i ka kɛnɛ in cɛ ni dabali jugu ye walima ko dɔ ye a tigi bɛ malo kɛnɛ na kɔgɔ i b'i bolo fa o fila de la tan wala i t'a si jate da dɔn i kɔni b'i bolo fa n'i ka ŋaniya de ye k'a kɛ tan k'a kɛ ji la n'i y'a lamaga n t'a sɛri mɔgɔw kan ka sigi yɔrɔ min na n'a ka di a kɛ sufɛ ni dugu jɛra alhamdulillah Ala k'an bɛ sɔrɔ Ala kira kosɔn Ala ka sɔrɔ ɲuman kɛ kira ka kosɔn ayiwa karamɔgɔ an bɛ fo o diyara n ye inshallah
nin diyara n ye kojugu. Alhamdulillah Ala ka diya la. An bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɔgɔnna caman yira an na. Amen. An ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna la yan. Inshallah. PMTV lamɛnjɛbaga bɛɛ lajɛlen. N'Ala ka sɔnna. foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Alhamdulillah. Bi an tun bɛ Ayatollah de fɛ yen Guana. Inshallah. N'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Guana. Ni Ala sɔnna. Hakili b'a la mɔgɔw bɛ na tɔmɔta sɔrɔ Ni Ala sɔnna. Inshallah. An bɛ bɛɛ fo ka dɔ ko ɲuman dɔn. Alhamdulillah. Ka dugawu kɛ Ala ka dɔ wɛrɛ yira an na. Ya Rabbi ama. N b'a yɛrɛ fo k'aw barikada. An ka kuma laban ni an karamɔgɔ ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara. Sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman bɛ Ala bolo. Ala k'a di an n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an diɲɛ ɲɛ, Ala k'an lahara ɲɛ, Ala k'an kunnaja, Ala kana jaga koya. Ala ko k'a ka Ala kosɔn, o ka kira kanu kosɔn, a ka réseau Ala k'a barika, Ala k'a jidi, kira n'a somɔgɔw kosɔn. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina anta rahim warzuqna wa anta khairur raziqin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Baraji.